agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi ka kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Yirimajɔ Atetebugu 759 logement min ye école franco-arabe Kalifa Kasoge ye san kelen baaraw daminɛnen kɔfɛ denbaw y'u ka nisɔndiya yira ɲilansa min ye jardin d'enfant ye ani k'a daminɛ première année ka taa bila min ye 7e année na o tɔgɔsɛbɛn saraw ye 1000 ye kalo sara kɔni o ye 1500 ye école franco-arabe Kalifa Kasoge ale dayɛlɛkun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la diɲɛ ale kɛcogo la o de la sa école karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na école franco-arabe Kalifa Kasoge u kɛlen don ka panneau solaire sigi ka jibondow fana sigi yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa a ye boli joona ka taa min ye Yirimajɔ Atetebugu 759 logement olu ka sugunin fitinin kɛrɛfɛla la ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn école franco-arabe Kalifa Kasoge ale kɔnɔna na daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa den tɔgɔ sɛbɛn sa nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo o ye 91 22 73 50 89 44 38 88 74 02 93 95 walima 64 15 69 93
école franco-arabe Kalifa Kasoge ale ka laɲini aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nanzarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye a y'aw boli joona sabula plasiw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ. La commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do wodela sama mone ma fen fara ka wari cili musakaw kan wa aka nogoni mali wari ci siro be amada o made sama mone bi do fara o de kuna wari kan ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la ka sani were ke na ye walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yere la aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ka to sebe ni sama mone yi ode kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi Complexe scolaire Mamadou Kamara niso kologira bi bɔ a soupassement ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabalen don a kama. Denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fondamentali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Kamara la mun tɛ fan tɔw la. N'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye. Tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki. Jardin kalo sara ye 2000, primaire ta ye 3000. Complexe scolaire Mamadou Kamara dagalen filɛ Banagabugu Cour suprême masurunya la. A y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01. A ye wuli joona ka suw ma baw waati sera ka ban. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi sɔgɔmada in na an ka baabu fanba bɛna tali kɛ tajiko gɛlɛya degun minnu bɛ ka bɔ a la bi ani kɔlɔlɔ minnu bɛ a la. Falayi kununko n ye ja dɔ ye a ja kan ka maa miiri dɛ. Mɔbili min bɛ san $80,000 o jɔlen don arana katakatanin kɔfɛ. O ye man di dɛ. Depuis yen i b'a dɔn k'a fɔ ko an kan ka yɛlɛma an kan ka fali. Armée ale ye wulikajɔ minnu kɛ baro kɛlɛtigi n'a ka maaw ye olu di an ma Falayi. Ni Ala sɔnna a ma marabolo taliko ta na sira fɛ
alimaw ka baɲumankɛtɔn banki min bɛ yen n'o o ye KFW ye ale tun ye musaka dɔ di ANCT ma sa ka tɛmɛ min ye section de compte fɛ Cour suprême na ko k'a lajɛ an ka marabolo jumɛn sera ka baara kɛ ni nafolo ye ka ɲɛ kosɛbɛ tilennenya ni laadiriya la ka donbolo kɛ olu ye o baara an na an da don o la. Premier ministre Tajiko ta nasira fɛ ale fana ye wuli ka jɔ kɛ charbon ni gazi o gɛlɛya bɛ ka don ka fara maa minnu ta baarakɛyɔrɔ la o ka gɛlɛya b'a la. Jeego fana kunu bin kɛra an ka citerne dɔw fana kan min ye kuri musow ye ko olu ye gɛɲɛɲɛ fɔlɔw sɔrɔ sabula k'u ma fini don n'o o ye a tɔgɔ ye di a b'a wele cogo di musow ka fini burumuso ayiwa keba ni maaw bɛ burumuso histoire dɔn silamɛw t'a dɔn burumuso histoire ni mɔgɔw b'a dɔn u t'a dɔn ayi nka komi an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi tiɲɛ ti kɛ ka baara kɛ kuwa silamɛya ye dusukun de ye keba i dusukun min bɛ yen ala mago b'o de la i bɛ min fɔ i da la olu tɛ o maa ti se ka ko dɔ ko ala o ne bɛ tilen k'a fɛ yɛrɛ sa n ko n'a y'i ja i kunkolo o ka kɛ Pele ye i disi o ka kɛ Maradona ye i sen fila ka kɛ Cristiano ni Messi i wolo ni sa cɛ bi kelen i t'a don ala la jamais o tɛ kɛ o sɔgɔmada in na kabako fana kɛra kita saga dɔ ye den wolo kunkolo fila b'a la senzɔrɔ b'a la sagaya yɛrɛ fana o fana ye fila ye kɛra kebaw ka dugu la keba a ka dugu Paulo k'an b'a fɔ k'a ni sɔgɔma a n'a ka mairie baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen n yɛrɛ terikɛ ye gouverneur ye n'o ye Dawuda ye n b'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn kita ka cɛ n'a muso denmisɛnnin maabakɔrɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo a ye ne jɛ muso la o de la n bannen don a ye a bɛ n kɔnɔ hali bi a kɔni ne jɛ nka a bɛ n kɔnɔ hali bi dɛ Falaye kɔkan kibaruyaw fana b'an bolo ko cɛkɔrɔba gɛnna nka min ko k'ale gɛnna ko ka kɛ premier ministre ye o ma jɔn ta ye tiɲɛ ye Paul Biya 100 sara la k'a ye 53 sɔrɔ min dalen don a kan n'o ye Isa Chiroma Bakari ye a ko ni u tɛ Chiroma dɔn k'u ka taa ale minɛ k'a lajɛ k'u n'a dɔn ko min bɛ sen na ko cɛkɔrɔba ye se sɔrɔ nka cɛkɔrɔba ko k'a ka kɛ premier ministre o kɔrɔ ko cɛkɔrɔba ka se fɛn b'a la dɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Faransikaw fɛ yen président kɔrɔ ka taa bila kaso la kunun ko o fɔlɔla Nicolas Sarkozy la an n'an da don o fana kuma na nin ye an don k'an ye sɔgɔmada in na an bɛna nin bɛɛ lajɛlen walawala aw ye a bɛ se k'a faamu cogo min na a y'aw sɔgɔlen to janni na kuma bɛɛ yaasa aw ka se ka kunnafoni sanuman kunnafoni jɛlenw olu sɔrɔ. ko hali ni ye diɲɛ kɛ sɛkulukulu ye sɛfan ye dɔw bɛ sange siri ko gɛlɛyara cogo o cogo dɔw b'u bɔ fan sɔrɔ nin tɛ kɛnɛ na nin tɛ fɔ ne ma i bɛ taa ka diɲɛ ko duman caman don dɛ bi an tun bɛ min dɔn o tun ye k'a fɔ ko min ye an ka jamana kɔnɔ taji min tun bɛ yen n'o ye gazuwali ye o kun gɛlɛya ma caya kosɛbɛ nka bi tiɲɛ na taji feerelaw b'u sɔn taji baarakɛlaw b'u sɔn taji ɲinibaw b'u sɔn jamanadenw yɛrɛ muɲuna ka sabali ka sɔn ka soli ka wuliw kɛ ka siɲɛnaw kɛ yaasa u bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min mini min bɛ ka na a bɛ ka taa sira minnu fɛ an na dɔ fɔ a la sɔgɔmada in na Falaye nin ko bɛɛ bɛ ɲɛ min ye o ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye kunna sini ko anw ka dugu maaw u y'a yira sa k'a fɔ olu ye faamaw ye wulikajɔ caman na a bɛ ka na ni sɔnɔgɔya ye nka Falaye degun min bɛ anw fanfɛ bolofɛ bi
an ka malo an ɲɛ ŋwɛ u ɲɛ ŋwɛ nka an tɛ ka se k'u tigɛ sabula taji o ti an bolo baro kɛlɛtigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan nin kalo in tile 20 an ka wolomasiri tabaw u ye wulikajɔ kɛ maaw n'u bolominɛw lakanani hukumu kɔnɔna na Mali fan caman fɛ wulikajɔ min y'a to sa n'u sara bamanjɔ ni jugawalekɛbaw olu tun bɛ ka taa jaga minɛ maaw la dugunin ncinin dɔ la n'o ye jakɔrɔ wɛrɛ ye ale yɛrɛ filɛ nin ye Tilebi Dugabugu ni Tilebi cɛ Segu marabolo kɔnɔna na wulikajɔ in y'a to sa armée ale ka se k'i bolo da fɛn caman kan dugudenw olu ni ninnu kun jɔlen don tuma min bɔrɔ kelen o bɔrɔ 20 o bɔrɔ 20 a ye bɔrɔ kelen na anw ma o y'anw ta ye u b'o kuma na tuma min na armée nana suuru kan wulikajɔ in senfɛ sa min ye wolomasiri tabaw ye u sera ka minan caman sɔrɔ moto caman maramafɛnw u ka telefɔni minanw u bɛ baara kɛ ni minnu ye malo minnu bɛ yen n'olu bɔrɔ dɔw minɛna ka taa fara sa min ye furakisɛw ye sɔrɔdasi minanw min ye bɔlɔlɔ sira fɛ sa fɛn minnu bɛ yen n'u bɛ baara kɛ n'olu ye n'o ye ordinateur n'a ɲɔgɔnnaw ye maɲɔgɔlɔ caman baden o de minɛna ninnu bolo jakɔrɔ wɛrɛ fɛ u ka fɛɛrɛw bɛ sigi cogo min u bɛ wulikajɔ kɛ cogo min u bɛ maa minnu wele u bɛ baara kɛ ni fɛn fɛn ye sa armée sera k'i bolo da minɛn misɛn caman na kumaba caman kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔdasi fini dɔw olu yer'u bolo baro kɛlɛtigi ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri foyi tɛna na bɔ a la maaw n'u bolominɛw la kɔnɔsiri jo sariyaw la batoli jamanadenw bɛ se ka u ka taa ni ka seginw kɛ cogo min na lafiya kɔnɔna na baara in ale kɛkun ye o ye fala ye kununko kuurikaw fɛ yen muso minnu bɛ yen sa n'olu kɔni kun bɔtɔ don dɔgɔjɔ la ka don mɔbili kɔnɔ ko bamancuwalekɛbaw y'u lajɔ muso o muso yera sa ni ijabu t'o la n'o ye burumusi ye u ye gɛɲɛɲɛ damadɔ kɛ o musow la fala ye waliya in kɔni a kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen min ye ko fɛɛrɛ mun sigira sen kan bamancuwale ni jugawalekɛbaw fɛ sa ko k'a yira k'a fɔ ko maa bɛ don mɔbili kɔnɔ fala ye ko musolakaw k'u ni cɛw kana fara ɲɔgɔn kan k'a kɛkun ye o ye wa ɲɔgɔnni fɛ sa armée fana ye wulikajɔ kɛ sira in fɛ nka kuurikaw min ye yorosokaw ye min ye bɛnɛnakaw ye min ye Mali dancɛ ni Burukina dancɛ dugu caman ye bi u ko min ka ɲi armée bɛ wulikajɔba min kun kɛ kɔrɔlen ka mɔmɔli kɛ u ni Burukina sɔrɔdasiw o ka sigi sen kan yaasa olu bɛ se ka lafiya cogo min fala ye kununko min ye pankuru tajiko ta na sira fɛ an ka taji dɔw natɔ ka bɔ Zewa sira fɛ bin kɛra olu kan bingali a jaabi bɔra min kɔni na mɔbili dɔw tiɲɛna nka halisa jaabi jɔnjɔ mɔbili hakɛ min don an ma se ka o sɔrɔ yaasa ka fɛɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ tajiko in na kununko taji feerebaw olu ka tɔn u ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye a yɛrɛ jabala la u ka laɲini hukumu kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ degun min b'olu ka bi mɔbiliw lakanako la sofɛriw hakili sigiliko la minɛnw ta ni ka segin ko la ko premier ministre k'a lajɛ min ye Ibrahima Ture ye n'o y'u ka tɔn ɲɛmaa ye a ko ko olu ye dɔ kɛ u y'u se kɛ musakako gɛlɛyaw bɛ ka ye u la min ye u ka baarakɛlaw ye olu hakili bɛ se ka sigi cogo min dɔ ka fara wolomasiri tabaw ka wulikajɔ kan min ye taji minnu natɔ don a ka se ka lakana ka ɲɛ i n'a fɔ olu y'a laɲini cogo min premier ministre k'u ma u kungo o y'olu kungo ye bi fɛɛrɛ minnu bɛ sigi yaasa u bɛ se ka lafiya ka baara in kɛ ka ɲɛ cogo min ale bɛna o wulikajɔ banba k'o sigi sen kelen kan a y'a f'u ɲɛna ko kɛlɛ min filɛ nin ye ko min ye bolomayɛlɛma kɛlɛ min filɛ nin ye k'a laɲini ye min ye k'an ka jamana dafiri Ablaye General de division Ablaye Mayiga a y'a f'u ɲɛna fana fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ tigɛ yaasa u ka se ka na ni taji ye u n'o fɛɛrɛw tigɛ premier ministre ale ni taji feerelaw tilalen keba min ye maa minnu bɛ yen ni olu sigilen don sa jɛkulu kɔnɔna na n'o ye ministrew ye a n'olu minnu bɛ ɲɔgɔn ye fana nin ko in gɛlɛya in hukumu kɔnɔna na a n'olu fana kumana a y'a yira sa k'a fɔ ko taji yɛrɛ don cogo taji baara kɛ cogo ko k'a bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ni kisɛ kelen donna an ka jamana kɔnɔ a ka jateminɛ ka kiimɛ k'a dɔn k'a fɔ a kan ka taa yɔrɔ min a ko tɛna se ka kɛ tuguni an bɛna na n'a ye a bɛna di maaw ma ten a bɛ taa ta ten a bɛ feere ten a bɛ tunu ten hakɛ min bɛ ka don jamana b'o da dɔn nka hakɛ min bɛ bi n'o bɛ jamana kɔnɔ o fana da dɔnnen don o bana ta ka tila k'a fɔ tuguni ko min nana k'o banna pewu maaw bɛ tila ka yɔliyɔli kɛ ko baara fan dɔ fɛ ko dɔ b'a jɛ premier ministre tun ye kuma min fɔ a segir'o kan wulikajɔ ni cɛsiri ka kɛ maa bɛ yen ko kalifarila nin ko in na i ka wulikajɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a ɲini Segu ni Moti o tajiw ka se o taji seyɔrɔw la min ye bi sɔgɔmada in na lajɛ kura kan ka kɛ tuguni premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la fɛɛrɛ ni dabaliw bɛ tigɛ
yaasa taji yɛrɛ bɛ se ka na cogo min a ka sigi sen kelen kan bɛɛ lajɛlen ka se k'a ɲɛdɔn falaye min ye taji ko ye halisa an b'a yira k'a fɔ bi bamakɔ kɔnɔna na a ko a bɛ ka na ni degun ye mɔbiliw bɛ ka dɔgɔya circulation na kosɛbɛ i solila ka wuli o burutigi ta motoni ninnu a bɛ ka dɔgɔya moto taxiw u bɛ ka jɔ sotaramaw u degun bɛ ka na min ye maaw ye an yɛrɛ k'a lajɛ ten taji min bɛ ka don an k'a lajɛ dɔw fana ka baara de sɔrɔlen filɛ nin ye u b'u t'u ka moto ta ka taa taji san ka taa n'a ye ka tila ka taa sɔngɔ d'a ka sɔngɔ min n'o a tɛ se ka san o la o gɛlɛya bɛ yen nka maliyɛn fanba ye ko in faamu u b'u jɔ aran na fo ka taa se waati min ma su ani tile u bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min o fana taji feerelaw u fana kuma dɔ ka f'u ɲɛna sɔrɔdasi kɛ n'a nana n'a ka moto ye a ye taji k'a kɔnɔ n'a nana ni mobili de patrouille ye a ye taji k'a kɔnɔ minɛn fɛn fɛn dilen don a ma aw kana k'a kɔnɔ ɲɛmaaw de ka kuma don ko k'a fɔ aw ye maa si kana aw diyagoya a ka kɛ u ka budɔn kɔnɔ minnu fana bɛ kɛnɛ kan yen a bɛ finitigi minnu dɔn a y'u lakodɔn yaasa maa min bɛ nin waleya ninnu a bɛ se ka dabila cogo min parce que k'a ko kɛra damatɛmɛ ye polisiw ɲɛmɔgɔ ye wulikajɔ kɛ fɛɛrɛ sigira a la o fana la sisan falaye an bɛ kuma min fɔ yan don o don n ko taji feere yɔrɔw jɔli an ka kinw kɔnɔna na n k'a man ɲi a kɔlɔlɔ fɔlɔ bɛɛ ɲɛ b'a la bi ka t'i ka so kataba naani don i bɛ munumunu min kɛ a ka ca ni ko sugu bɛɛ lajɛlen ye taji feere yɔrɔ dilanyɔrɔ u kan ka to k'o fana jate minɛ bi polisiw ka ɲɛmaa n'o ye panama ye a k'u bɛna fɛɛrɛ tigɛ taji bɛ feere yɔrɔ o yɔrɔ u bɛna bɔ ka taa yen ka taa yɔrɔw labɛn k'a yɔrɔw sigi sen kan an bɛ mun f'u ye u bɛ maa minnu fana bila o la olu fana kana taa yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ y'an bolo dɛ parce que anw ka ko bɛɛ lajɛlen ye o de ye maa min bɛ bila baara la olu mana daminɛ tile 2-3 an bɛ min dɔn ni ɲɛmaaw tɛ to k'a lakɔlɔsi falaye a bɛ taa wolo ko wɛrɛ la n'o tɛ an ka bɔlɔnw bi an ka siraw bi sira yɛrɛ mana kɛ sira 2 ye a kun n'a kun bɛɛ lajɛlen a bɛɛ bɛ tigɛ la i t'a dɔn i bɛ taa cogo min na i ka so i b'i sen na o gɛlɛya i bɛ mobili la o gɛlɛya i bɛ nɛgɛso la o gɛlɛya ekɔlidenw tacogo gɛlɛya donc gouvernement ye fɛɛrɛ sigi bi polisi bolofara min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don sirabaga ko ma u bɛna polisiw bɔ ka baara in kɛ a kɛkun ye maaw ka se ka tɛmɛ essence feereyɔrɔ la essence feerelaw fana ka jɔyɔrɔ sɔrɔ maliyɛnw ye jɔli min kɛ ka muɲuni min kɛ ka kɔnɔni min kɛ o fana an k'o fana dɔn u ye mɔgɔw sɛgɛnna dɛ mɔgɔw yɛrɛ ka baara yɛrɛ kɛra taji ɲini de ye sisan taji ɲini yɛrɛ kɛra baara de ye bi wa dɔw fana bɛ yen nin bɛɛ la u bɛna ta cogo min u bɛ taa feere ten u bɛ jamana kumaniya ma n'o tɛ taji min donna min kimɛra min jatera ani min kan ka kɛ ka mɔgɔw mago ɲɛ u cɛ ka jan ɲɔgɔn na ko jɛgɛjalan ni baji nka o bɛɛ la a bɛ k'a fɔ k'a tɛ yen mun na dɔw kɛlen don ka taa mara yɔrɔ dɔw la dɔw kɛlen don ka taa kɛ yɔrɔ la hali station tigi dɔw b'a fɔ k'u bɛ dɔ d'u ka mɔgɔw ma u bɛ taa yɛlɛma ka kɛ ko wɛrɛ nin bɛɛ de bɛ nin ko in kɔnɔ yɛlɛma de kan ka kɛ an yɛrɛ kan ka se ka ko faamuya o hukumu kɔnɔna na sifinw ka minisiri ale ye wulikajɔ kɛ a bɛ ka taama kɛ marabolo kɔnɔna na kuma tɛ bamakɔ kɔnɔna na yan baara in daminɛna nin kalo in tile 16 n'o ye monsieur le ministre Abdul Kasim Fɔnba ye a ye laseli dɔ kɛ sigida 3nan na ka kɛ ni tajiko ye an ka jɛ ko o lamɛn fala ye baara mun bɛ ka kɛ bi a baara in bɛ se ka ɲɛ cogo jumɛn mais a k'aw hakili to président ka discours dɔ bɛ yen a y'o kɛ Russie tuma min na ani maliyɛn communauté sigilen don yen ko k'an bɛ kɛlɛ mun na tile 2 kɛlɛ tɛ dɛ kɛlɛ mun don kudayi de don n'u tilala carburant in na u bɛna taa fɛn wɛrɛ la olu t'a dabila o kɔrɔ k'an man k'a dabila parce que n'a y'a dabila dɔrɔn olu bɛ se sɔrɔ donc faamaw bɛ baara mun na propositions kan k'o baara ɲɔgɔnna de kɛ n'u ka se yen bi carburant ko dɛsɛ o tɛ yen dɛ acheminement problème peut-être o de bɛ se ka sigi o kɔrɔ ye min ye fɔlɔ citerne bɛ don ka sɔrɔ escorte kun t'a la citerne bɛ don a bɛna Mali la u bɛna o station bɛɛ ravitailler escorte ko kun t'a la parce que mɔgɔ kun ma se olu ma an ka tiɲɛnikɛla ninnu kun ma se olu ma fɔlɔ maintenant comme escorte b'a la camion minnu bɛ don ba 1 ni kɔ camion de tun bɛ don
si son escorte là, on va là de 300, 250, 300, on a un escorte les débits. Donc, on va dire tension, mais carburant B, carburant B, frontière là, carburant B, acheminement canal, ou escorte, ou obligé les ou wajibi pour que attaque au canal pour escorter canal. Mais ni escorte mon ami a fait mon ou hakilito bidon koyi fin fila de do a fin fila bɛɛ bɛ na ni tiɲɛni fɔlɔ bidon minnu bɛ ta essence ni gasoil tɛ kelen dɛ n'i ye essence ta hali cigarette briquet n'o étincelle kɛra a kɛrɛfɛ a bɛ minɛ a yɛrɛ ɲɛ b'a la ni tile damadamani na yɔrɔ caman bɛ ka jeni yɔrɔ camanba de bɛ ka jeni dɔw ka sow bɛ ka jeni dɔw ka baarakɛyɔrɔw bɛ ka jeni parce que essence ani a tɔw tɛ kelen ye donc mɔgɔw bɛ bidon fa essence la ka taa n'u fɛ yen o la n ko n'a ka stock dabila ni mɔgɔ bɛ mun na don mun na i ka taa i k'i ka carburant ta i k'i ka carburant ta i ka taa ka bidon fa an ye ja dɔw ye dɔw taara ni sotarama falen don carburant na bidon na k'u bidon bɛɛ fa mais ni e y'o ta o don e bɛ ka dɔn nin yɔrɔ ni mɔgɔ caman wɛrɛ nin yɔrɔ ta ka sɔrɔ i bɛ se k'i ka carburant ta o don le lendemain i bɛ taa i bɛ ka carburant ta ni bɛɛ y'a kɛ ten tension tɛ kɛ problème tɛ kɛ yen nɔ a ɲɛ b'a la attroupement ka ca station dɔw da la parce que dɔw bɛ dɔw nin yɔrɔ ta o la an bɛ k'a fɔ ko bidon ko in mɔgɔw k'u hakili to a la a bɛ na ni kasara ye wa a bɛ dɔw fana tɔɲɔ sira la donc jeune a bɛ baara mun na a bɛ ka hakili la an ka force de sécurité b'a baara la mais aw bɛ yen nɔ n'olu aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hali bi a ka baara in bɛ se ka continuer. Walayi taji nali de nin bɛɛ fura ye gasoil min donna a la sisan an ɲɛ bɔ o kɔlɔlɔ fana na an ka siraw kan nin waati tɛ maaw la futini ni waati ye nin waati ye maliyɛnw bɛ ka fasoden yira mun yira k'u fo la u ka muɲu n'u ka sabali la halisa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka hakilina wɛrɛw ta u k'a dɔn k'a fɔ bi ayi an mago bɛ min na fɔlɔ an ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna na ɲɛmɔgɔw bɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan a bɛ ka kɛ anw yɛrɛ de ka lafiya kama an ka se ka fɛnw sɔrɔ an ka se ka lafiya bi k'a gɛlɛya ka taa don ko la ko min man ɲi ala k'a n'a cɛ janya nka bamakɔ kɔnɔ bi fala ye charbon ni gazi a kɛra sanu ye han bamakɔ charbon a sɔngɔ bɔra 900 na ka taa yɛrɛ sɔrɔ 1400 na o ye n'i y'a y'i ɲɛ na dɛ gazi o kɔni tununnen don yɔrɔ caman maa minnu bɛ yen n'olu bɛ nin feereli ninnu kɛ fala ye u ko ko dɔwɛrɛ tɛ koyi ko an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ tajiko o kɔlɔlɔ de selen filɛ nin olu ma nin ye min ye samiyaw ye olu bantɔ don tiɲɛ don yirijalan ka kɛ lɔgɔ ye sira minnu fɛ fana maa minnu b'o baaraw kɛ bi bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la ataki bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ fala ye o kɔlɔlɔ o y'a to charbon kɔni sɔngɔ gɛlɛyara kosɛbɛ nka min ye charbon feerelaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko daminɛ na k'olu tun ye 200 fara a kan k'a lajɛ k'a kɛ 900 ye nka nin waati laban in na olu yɛrɛ de nana ye k'a fɔ a ti ka sɔrɔ min bɛ ka sɔrɔ yaasa olu fana ka se ka feereli kɛ n'o ye olu y'a kɛ 1400 ye fala ye o dun ye a sɔrɔ k'a fɔ waati min na gɛlɛya yanni gɛlɛya ka na feerelikɛlaw ko k'u tun bɛ ka bɔrɔ feere 900 bamakɔ fan caman fɛ basigibaliya ale ni lakana o kɔlɔlɔ de ye nin ye min ye feerelikɛlaw ye u ko ko charbon ko kɔni bɛ se ka ɲɛfɔ cogo min na bi an bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ min na k'o de don dɔwɛrɛ tɛ ka taa kungo la o ma nɔgɔn ka taa fɛɛrɛw la o ma nɔgɔn maa minnu bɛ yen n'olu bɛ charbon yɛrɛ ta k'a kɛ baara ye bi segu sira ninnu fɛ ani an ka sirabaw fɛ bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'i yɛrɛ ɲini fɔlɔ muguci min bɛ senna su ni tile fa fila bɛɛ fɛ o t'a to maa k'i jɔ ka nin ko in kɔnɔ segu sira la maa minnu tun bɛ charbon feere k'olu bɛɛ lajɛlen tununnen don pewu maa t'a dɔn n'u bɛna na bɔ waati min bamakɔkaw kɔni caman bɛ ka taa banankɔrɔ yan fan fɛ senu sira la ka taa yen lajɛ nin ye fana o sira kelen fɛ fala ye gazi bɛ feere ye nka f'i ka taa fo fitirimagɛn waati maa minnu timina ka di olu y'a yira sa k'a fɔ ko gazi kɔni kilogaramu 6 o bɛ taa se 1900 ma fala ye min ye gazi tigiw yɛrɛ ye
olu ko kulu b'a ta 1600 olu fana y'u ta ni faraka yaasa ka se ka a sɔrɔ a tigiw bolo ko izini caman bɛ yen o jɔlen don sabula taji tɛ olu bolo ka gazi baaraw kɛ o y'a to gazi gɛlɛyara bi na sa min ye charbon ye kelen kelenninw kɔni bɛ k'a feere 1300 nka camanba kɔni olu kɛlen don k'a feere bi 1400 de la min ye nin ko in ye charbon feerelaw ni gazi feerelaw ko olu ta fura kɔni ye min ye gazi feerelaw izini minnu bɛ fanga ka olu lakana ka basigila na olu kɔnɔ ka taji d'u ma u ka se ka baara kɛ Falaye gouvernement kabi bɛ ka tile la a y'i sɛmɔ gazi ko la han gouvernement tun b'a subventionné gouvernement ka subvention tigɛ ko sabula jama fanba n'o ye maliden fanba ye olu tɛ baara kɛ ni gazi ye o de la gazi sɔngɔ kɔni b'an bolo cogo min ka d'an ye bi an yɛrɛ tɛ dɔ sigi jani na yan nka ale kɔlɔlɔ ka ca dɛ n'an bɔra yen Falaye an bɛ taa fa fɛ ka sɔrɔ ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ kibaruya tɔw la Baci wale tigilamɔgɔ ninnu se fosi tɛ u ye tuguni kɛlɛkɛyɔrɔ la sisan u sago de ye ka se ka fasodenw lamuruti ka bila jamana ɲɛmɔgɔw la aw kana sɔn cogo si la u ka u hakili ɲagami ka tugu u sagonadaw fɛ ni kunnafoni langolow ye bɔlɔlɔsiraw kan ka taa baga an ka sitɛriniw ma ni o ye taji donnaw ye ka u jeni ka tajiko gɛlɛya don an kan kun wɛrɛ fosi t'o la ka fasoladenw lamuruti ani k'u bila u ɲɛmɔgɔw la hali bi an banbali ka to an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔ aw ye aw janto aw yɛrɛ la kosɛbɛ u sago ye k'a jira aw la k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw tɛ se ka aw lakana tugun ani u ka laɲini dɔ ye aw ka se ka wuli ka bila an ɲɛmɔgɔw la ani ka se ka sigikafɔ ɲini banbaci wale tigilamɔgɔw fɛ cɛ kɛnɛ kan banbaci wale tigilamɔgɔw tɛ se ka jɔ an ka finitigilakaw kɔrɔ ka kɛlɛ kɛ sisan u sago ye k'aw hakili tɔnɔmi ani ka aw don u sagonada fɛ ni kunnafoni langolodi ye bɔlɔlɔsiraw kan maliyɛndenw ka kan k'u jilaja k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka kɛ kelen ye walasa banbaci wale tigilamɔgɔw ka nin kɛwalew kana se ka yɛlɛma foyi don u taabolo la kucalakai jemadu kolokani jangunte kamaradu baflabe aw de anw da segu ka foyi ma ye nin fɛn in na nin kɔni ne bulo ka nin ko in fo k'a ka segin a kan parce que ni ɲɔgɔn da tɛ se ka kɛ mali la ko anw da la o tɛ se ka kɛ ayi i b'a sɔrɔ n'i ye nin sɛgɛsɛgɛ dɛ jaralaka dɔ de bɛ sɔrɔ ka nin ko in fɛn mais an b'a lajɛ Falaye premier ministre ale ni dɛmɛbaga jɛkulu dɔw ka tɛmɛ anicité fɛ sa ko min ye panneau solaire ye n'an y'a fɔ ten maaw b'a faamu a n'a maɲɔgɔnlenw ka musaka don olu la sa ka se k'an ka marabolo dɛmɛ marabolo minnu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye mara ko ta nasira fɛ min ye ministre de l'administration territoriale ye général de division Ablaye Mayiga ale y'o kɛnɛ sigi ntɛnɛn tɛmɛnen donbolo in a bɛ tali kɛ mun na marabolo 7 k'olu ta ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ka se ka panneau solaire n'a maɲɔgɔnlenw di olu ma ka tɛmɛ anicité fɛ anicité fana kɔkɔrɔma donna ni maa mun ye o ye alimanw ka banki ye n'o ye KFW ye Falaye waleya in kɛkun ye mun ye an ka kuran yɛrɛ ye k'a to yen pewu k'an mago don panneau solaire la o min tile o na an mago ɲɛ o la sa marabolo 7 minnu bɛ yen n'olu ye panneau solaire sɔrɔ n'a musaka sɔrɔla ka bɔ nin yɔrɔ in na nin ko in senfɛ sa Falaye k'u m'a sɔrɔ ten dɛ kimɛli senfɛ marabolo 30 de taara Falaye k'a yira sa k'a fɔ k'olu bɛ se k'u sen don ɲɔgɔn dan in na nka bɛɛ lajɛlen y'i ka sɛbɛn bila ka taa cour suprême n'o b'a la cour suprême parti politique ka yɔrɔ in section de compte cour suprême Falaye k'u y'o kiba n'o b'a la anw jɛra nin kɔ koyi anw di nin fɛ nin a kuma ti da soda la o i sigilen Timo k'i wele k'o don k'an ye panneau min di ma k'an bolo dɔ kari la i b'o fɔ cogo di maloya b'anw segu kaw la Falaye
k'u ye kimɛli kɛ kimɛli senfɛ sa min ye cour suprême ka section de compte ye ale ni baɲumankɛtɔnw u ye jateminɛ kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko marabolo minnu bɛ yen Nioro di Sahel Kucala Jema Gidime Kolokani Jankunte Kamara ni Bafulabe ni yɔrɔ 7 kulu ni panneau solaire ka k'a fala ye baara in bɛ tali kɛ ANICT yɛrɛ ka baara min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma sa ko cadre composante 2 u ka baara min bɛ kɛ ka ɲɛsin marabolo ma u jɔyɔrɔko ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la musaka in ale kɔni bɛ bɔ Alimanw ka banque yɔrɔ n'o ye KFW ye waleya in sigikun ye sen ka sa marabolo kɔnɔna na minnu sugandilen filɛ nin ye olu de ka sɔrɔ kɛcogo n'u ka wari kɛcogo n'u ka wari yɛlɛmacogo n'u ka baara kɛcogo o bɛɛ lajɛlen bɛ jateminɛ u bɛ wari min sɔrɔ san kɔnɔ n'u bɛ baara min kɛ san kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen jateminɛnen don wari in yɛrɛ kunnama bɛ taa se sefa wari 230 ma min ye 256 a bɛ taa o fana sɔrɔ panneau kelen kelen minnu dira marabolo ninnu bɛɛ lajɛlen ma wa a bɛna n'a to fana u ka baarakɛyɔrɔw u yɛrɛ bɛ mairie minnu kɔnɔna na sigida yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw sifinw ka yɔrɔw ale ni dɔgɔtɔrɔsow k'olu bɛɛ lajɛlen sangalamati ka panneau k'a bila o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na waleya in senfɛ a kɛra sababu ye ANICT min yɛrɛ bɛ marabolo dɛmɛli kɛ u ka yiriwali siraw fɛ ale yɛrɛ k'i sen bɔ courant na pewu fala ka t'i dasi panneau kan koyi sefa wari 763 n'a kunkanfɛ o donna min ANICT yɛrɛ ka panneau sigili la a ka direction belebeleba in na a n'a ka marabolo minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen kan ka dɔ sɔrɔ o senfɛ ani fana u ka minɛn minnu bɛ yen n'u b'olu kɛ ka lamaraliw kɛ n'o ye digitalisation ye o bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ musaka kelen in na min ye musaka tɔ ye sa n'o ye wariba in ye miliyari 1 n'a kunkanfɛn k'o fana bɛna kɛ san wɛrɛ yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye yɔrɔ 96 ye kɛnɛyasow la ka taa panneau jɔ olu fana kɔnɔna na yaasa olu bɛ se ka lafiya cogo min na ni musaka ninnu bɛɛ lajɛlen sa ANICT a n'a direction olu de bɛ k'o baara kɛ an ka marabolo kɔnɔna na tiɲɛ don ANICT yɛrɛ a direction kan ka taa panneau ka fala ye nka a bolofaraw a n'a baarakɛminɛn misɛnw fana olu bɛɛ lajɛlen b'a la ka taa fara a ka service technique kan wa a bɛna kɛ sababu ye fana min ye digitalisation ko kuma min fɔra minɛnw lamarali n'u lakɔlɔsili ani k'u ka se k'u ka fɛnw sinsin k'u mara ka ɲɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen na bɔ musaka in na ka fara kuranko kan ko ni nin banna wa ayi ANICT kɔni ni énergie yu n'a énergie diya cogo min a k'a kɛ ten olu yɛrɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i démerder i yɛrɛ ye fala ye ko min ye nin musaka in ye a sɔrɔ cogo o de filɛ nin ye baɲumankɛtɔn ye n'o ye Alimanw ye olu kɔni ma anw dɛmɛ kuma caman ANICT la nka a nana ye k'a fɔ wari mana d'a ma a bɛ kɛ to binna nugula ye an b'a dun gulago ka n'an sigi foyi t'i ye san caman an y'a dun ten k'an sigi an ka marabolo kɔnɔna tɛ taa ɲɛ anw yɛrɛ tɛ taa ɲɛ zesa ko yaasa ka namara bɔ ko la ko section de compte cour suprême ka don a la dɛ yɔrɔ n'olu kɔni ko sɛbɛn min ka ɲi o sɛbɛn ka ɲi sisan sa min ye sefa wari 30 o de bɛna kɛ tunɔkantunɔ ye ANICT bolo ni nin baara bɛɛ lajɛlen sigira sen kan san o san n'u ye courant ban pewu ka panneau sigi pewu u bɛ min sɔrɔ ka bila u ka wari la kɛrɛfɛ 30 san o san o la premier ministre ka kuma kɔnɔna na a ko fo tan ko nin ɲɔgɔnna de kan ka caya an ka jamana marabolo kɔnɔna na bi ni ɲɔgɔnna kan ka caya dɛmɛjɛkulu fɛ wa min ye ala an fasodenw ye an kan ka ɲɛsin nin ma Ablaye Mayiga y'a yira sa k'a fɔ ko min ye courant ministre ye a b'a fɔ a ka nin miiriya la kɛnɛya ministre k'ale fana fo sabula u ye dɛmɛ kɛ yaasa nin baara ninnu u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kan cogo min na n'an bɔra yen an bɛ taa Kebaw ka dugu la min ye sagamuso dɔ ye k'o y'a yɛrɛ sɔrɔ fala ye nka sagamuso in kɛra kabako sagamuso ye dɛ den min n'o bɔra a kɔnɔ n'u y'a kɛ césarienne ye kunkolo 2 tun bɛ a la sen 6 min ye kukala 2 a cɛya yɔrɔ o fana tun ye 2 ye fala ye min ye docteur Fode Sise ale kɔni sera sa ka sagamuso in kɔnɔ fara ka se ka den a bɔ a kɔnɔ nka den yɛrɛ ma balo fala ye mais min yera den in na sa n'o de ye kunkolo 2 sen 6 ye ka taa se kukala 2 ma a n'a cɛya yɔrɔ fana 2 k'o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ koyi k'an bɛ manani minnu fili don o don su ni tile ko saga in y'o de dun fo k'a nogo n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen yɛlɛma wa mana in de filɛ nin sa ka fɛnw tila sagamuso in kɔnɔna na tancogo la docteur Fode Sise ko k'an ka hakili to an ka sigidaw n'an ka yɔrɔw la yaasa baganw bɛ se ka kisi nin n'a ɲɔgɔnnaw ma cogo min na hali adamadenw yɛrɛ bɛ se ka kisi cogo min na challenger nin y'ale ka fasiri ye a ye min kɛ kununko ntɛnɛn tɛmɛnen bankasikaw fɛ yen zirabulu tigɛli o bɛ sen na min ye zirabulu kɔni ye a n'a ka di kosɛbɛ ni kɛba t'a dɔn ka wuli k'i jɔ a ka segu sira ma gɛn
ni waati na ni maa min b'a fɛ k'i yɛrɛ kɔni fari foni kosɛbɛ i bɛ Bamakɔ ni Segu tira ta Bangasikaw k'u bɛ ka nsirabulu tigɛ fala ye u bɛ dɔ ja ka dɔ kɛnɛ dun ka dɔ bila kɛrɛfɛ waati ma nana ni san gɛlɛyara u n'o kɛ na la ka na ja san bɛɛ lajɛlen kuru kara min ye nsirabulu ye fala ye ko a dan tɛ an bɛ min ye koyi ko furaba de don a den ka di cogo min a bulu fana bɛ ten cogo la ayiwa ko min ye a feereli fana ye o fana bɛ se ka kɛ ni maa min b'a fɛ ka a san bagan 280 olu de kan ka sɔgɔ san fɛ yen kibaruya in kɔni dira ntɛnɛn tɛmɛnen min ye sangaw olu ka yɛrɛmarakafo ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ yen min ye baara in ye sa ale sigira sen kan kalo 3 min ye bagan misɛnninw ye n'o ye ba ni sagaw ye olu ka bana min bɔlen don yaasa u ka se ka ban sa bɛɛ lajɛlen a ɲininen don sanga bɛɛ fɛ bɛɛ ka taa n'i ka baganw ye u ka se ka sɔgɔ Dr Bujala Sisogo ni ale yɛrɛ ye vétérinaire ka ɲɛmaa ye san kɔnɔna na a ko k'u bɛna dɔ fara a kan koyi ko sabula sen ta kɔni maa bɛ yen ko bagan b'i bolo i k'i jija kalo 3 in ye fu ye i ka na n'a ye n'o tɛmɛna fala ye i n'i bolo di jufa la ka dɔ san Bangas denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen taara kalanyɔrɔ la grève ale banna kunun ko kalo tile 21 maître y'a yira sa k'a fɔ k'olu ni gouvernement tun bɛ da in na fɛn min na fala ye n'o y'u ka musaka ko ye k'a bilara a nɔ na kabini nɛgɛ kanɲɛ 7 tɛmɛna ni miniti 45 ye min ye école karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ni nisɔndiya nana sa marabaciga caman bɛ jufaw kɔnɔna ka bigi don min ye misi ka moto an y'o minɛ k'o bila kɛrɛfɛ ka taa sɔnni gosi misi ko fɛn o fɛn ye olu ka ko ye an k'an baw kunna an k'an ɲɛsin kalan ma an bɛ retard la Bangas an b'u fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ni timinandiya la an bɛ taa Direkaw fɛ yen fasoden ɲumanya kalan o kɛra muso 50 kunna ani npogotiginin dɔw min ye baara in ye a kɔni daminɛna octobre kalo tile 20 a yɛrɛla sa k'a fɔ sa min ye fasoden ɲumanya ye musow olu bɛ se ka kɛ ɲɛlɛnninw ye cogo min o baara bɛ senna dire baara in sigira sen kan sa jɛkulu caman n'o ye Ardil Kadi Mali ye ka taa se Car Mali ma ale ni Power by Women olu bɛɛ lajɛlen bɛ a la a kɛkun ye ni muso ninnu u ka se ka kɛ u ka sigidaw la ɲɛlɛnninw ye baara ale taa cogo ɲuman o nasira fɛ Gundamukaw fɛ yen fala ye an ye dileki bɔ pewu k'an ka kulusiw faro ka jigin Lac Télé ale kɔnɔna na fɛn fɛn ye yirijugu ye fɛn fɛn ye yiri falennen ye fɛn fɛn ye jilafɛnw ye n'o bɛ sira bali an bɛ k'a bɛɛ jaso ka bɔ yen yaasa ji ka se ka taa sira fɛ o la sa ba bolofara min bɛ yen n'o o ye fileba fagibini ye ale baara min senna sa o ɲɛmaaba a ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma ko min ye gunda min kan ka bɔ wajɛkaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya Lac Télé yɛrɛ donna la pewu baara ninnu daminɛna ye sa bin jugu fara bin ɲuman fara fɛn fɛn kɔni kɛlen ka falen ji kɔnɔna na n'o bɛ ji tɛmɛni bali ka taa wolongoto ka taa fa bɛɛ lajɛlen fɛ fala ye an bɛ ko olu bɔ yen directeur ko sa ko a kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ sabula baara daminɛni ni sisan cɛ an bɛɛ lajɛlen an ka kulusiw feere ka na baara in ale kɛ Yorosokaw fɛ yen san wɛrɛ musaka u bɛ ka min ɲini a kan ka taa bɛn min ma sa o ye sefa wari miliyari 1 ye miliyari 1 ale kan ka kɛ u kan ka sɔrɔ min kɛ anu kan ka musaka minnu kɛ baara in ale kɛra jɛgɛrɛ senfɛ jɛrɛ min sigira sen kan ntɛnɛn don Yorosokaw fɛ yen dugu 10 maa bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ kan ka ɲɛfɔli k'u ye ka tila k'a ɲini u fɛ sa bɛɛ k'i ka impôt sara yaasa musaka min laɲininen filɛ nin ye n'o bɛ budget primitif la a ka se ka sɔrɔ min ye Kucalakaw fɛ yen o lajɛ kelen fana kɛra miliyari 9 miliyɔn 320 Kucala kan ka o de ɲini laseli in kɛra nin kalo tile 17 jamanaden bɛɛ lajɛlen ɲɛna min ye kɔɔri faaba ye fala ye dugudenw bɛɛ lajɛlen welela ka na min ye kabilatigiw ye musaka min se ka sɔrɔ cogo min baaraw kan ka se ka kɛ cogo min dɔwɛrɛ tɛ dɛ taxes olu ka sara nka o kɛlen don k'u jigida fana dɛmɛ ka dɛmɛ min ni gouvernement bɛ o d'u ma an'u ka dɛmɛjɛkulu olu bɛ se ka wari minnu d'u ma ka se ka baara kɛ n'o ye waleya in senfɛ ɲininkali kɛra maaw la aw b'a fɛ an ka mun kɛ ko ka yɔrɔw jɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ekɔlisow ko k'o jɔ min ye wolosɛbɛn ye k'o ɲini k'o di denmisɛnnin 700 ma fala ye k'a sɔrɔ ma taa jugement na tribunal la han ko musaka ko k'o fana bɔ a la san ale nata in kɔnɔna na an bɛ taa fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don
Bamako, Sekou San, Moti, Kuchala, ka taa se Sikaso ma Kenyeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa kiliyanw aw bɛ. Assalamu alaikum. On peut les inviter à l'association Solidarité Humaine de la journée culturelle le 26 octobre 2025 à l'adresse 4 rue de Babeuf 93 100 Montré. Accueillez nos artistes Chaman Wole Kana Onyeneje et des juristes qui vont venir vous éclairer sur certaines nouvelles lois. Votre présence est vivement souhaitée. À très bientôt. Fala mi taa polisi direction ba la min ye polisiw ka ɲɔgɔndɛmɛ wari a musaka a ɲɛmaw u bisimilara kunun ko min ye contrôleur général de police Yusu Kone fɛ baara in a kɛra kunun ko polisi ale direction ba la min ye jɛkulu ɲɛmaya yɛrɛ sa a bɛ maa min bolo o ye Bouakar n'o ye commissaire principal Abouakar Keita ye u nana sa min ye polisiw bɛ ɲɔgɔndɛmɛ kɛ ni musaka min ye jɛkulu kura min sigir'o kunna n'o ye bureau kura ye u nana ka na o yira lajɛ kɛkun tun ye min ye sa ka tɔndenw ani bureau kɔnɔmɔgɔw k'olu yira polisi ɲɛmaabaw la kuma taara sa commissaire principal Bouakar Keita fɛ a ye bureau tɔgɔ la a ye waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin polisi directeur ba ma min ye u kunbɛcogo ɲuman na ani dayɛlɛli la ka se ka u lamɛn a ye fɔn in n'o y'u ka ɲɔgɔndɛmɛ musaka in ye a kan ka don da min fɛ ani baara minnu kan ka kɛ n'a ye ɲɔgɔndɛmɛ hukumu kɔnɔna na a y'olu ɲɛfɔ yɛlɛma minnu fana donna la tɔndenw ye min ɲini assemblée tɛmɛnen fɛ a y'o fana ɲɛfɔ wa min ye so u ka maa minnu bɛ bi ni degun bɛ olu kan u bɛ se k'olu dɛmɛ cogo min na o fana kuma b'a kɔnɔ commissaire polisi directeur général ka kuma kɔnɔna na a ye bureau kura mɔgɔw fo danaya dalen la u ka u tɔɲɔgɔnw fɛ k'u bila nin baara in ɲɛma ko fɛn min filɛ nin u bolo nin ye fala ye a jɔyɔrɔ ka bon polisiya la kosɛbɛ sabula ɲɔgɔndɛmɛ ale barika kan ka bonya a y'a ɲini u fɛ fana k'a fɔ ko olu kɔni b'u ka bila la waati bɛɛ ni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ b'u bolo n'u b'a fɛ k'o kɛ ka se ka bɛn ni kelenya sinsin polisiw ka hukumu kɔnɔna na baarakɛlaw bɛ se ka baara kɛ cogo min na polisiw ka gun kan ka ɲɛ ko ale bɛ yan o kama a ko fana ko min ye baara in ye a kan ka kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani dɛmɛ hukumu kɔnɔna na yaasa polisiw ka bɛn ni kelenya o bɛ sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min direction générale kɔni ta ye sɔnɔgali ye kuma tɛ musaka in ka se ka don a don sira fɛ i n'a fɔ a laɲinina cogo min na polisi bɛɛ lajɛlen ka bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na min ye contrôleur général de police Yusu Kone directeur général a y'o ɲini u fɛ fala ye an ma taa kan na fɔlɔ kuma misɛnw daminɛna dɛ an ka supporteru ka tɔnba min bɛ yen n'o ye Ina Sam ye ko maa dɔ wulilen do bi ka musaka minɛ olu tɔgɔ la Ina Sam vice président n'o ye Sɛgɛnɛ Dɛnba ye n'anw b'a wele Balabugu ko Sɛgɛnɛ Aforo ale ko sa bataki dɔ kɔnɔna na nin kalo in tile 15 ko u balila k'a ye bɔlɔlɔ sanfɛ ko maa dɔw bɛ yen olu bɛ ka wasa k'olu ye Union nationale des associations d'exploiteurs des aigles maaw ye k'u b'a f'u ɲɛna olu dɛmɛbagaw u kanubagaw ni maa minnu b'u kɔkɔrɔma don ko k'a fɔ ko olu de bɛ ka wari ɲini maa fɛ nin waati na ko an taatɔ don kan na wa k'a yi k'o baaraw ma daminɛ fɔlɔ k'olu kɔni bɛ musaka ɲini dɛ u b'a kɛ yaasa ka se ka taa kan na nka maa minnu bɛ ka s'u ma nin waati na o t'olu ka maa ye bi o t'olu ka maa ye sini ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to o la nizeriyakaw fɛ yen kɔkan kibaruyaw nasira la fala ye an b'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa k'a fɔ ko baɲumankɛtɔn minnu bɛ yen ani ɲɔgɔndɛmɛtɔn minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la PAM olu y'a yira sa k'a fɔ ko fɔ wulikajɔ ka kɛ n'o tɛ min ye sumanko ye k'a dɛsɛ bɛna na don nizeriya belebeleba in kɔnɔna na koyi ka sababuya kɛ bamancɔrɔ ni wale kɛbagaw ka wulikajɔw ye maa miliyɔn caman nizeriya kɔnɔ fala ye olu de mago bɛ dɛmɛ na bi min ye denmisɛnnin 600,000 n'a ɲɔgɔnnaw olu kɔni baloko dɛsɛ bɛna na olu sɔrɔ nizeriya kɔnɔna na maa mafalen minnu bɛ yen sa olu ko ni fɛɛrɛ ni dabalima sigi sen kan ni maa minnu filɛ nin yɔrɔ ninnu na nin denmisɛnnin ninnu u bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn ka faatu k'a sababuya kɛ baloko dɛsɛ ye Camerounkaw ka kalata min kɛra nin kalo in tile 12
a jaabi kunfɔlɔ fala ye ko bɔra kunungo min y'u ka conseil électoral fɛ u y'a yira sa ko min ye Poli Biya ye ni ale ye RDPC ye ɲɛmaa ye cɛbɔ ye ale nana ɲɛfɛ 100 sarada la 53 buruburu 66 ko a y'o de sɔrɔ kalata la maa min dalen no a ka sa o ye Isa Cɔrɔma ye ale kɔni ye jɛkulu min sa n'o ye coalition Union pour le changement 2025 ye olu ka cɛbɔ ye ale nana kɛ filanan ye 35 buruburu 19 Cabral Libi ale ye 3 buruburu 41 sɔrɔ k'a sɔrɔ min ye Bello Buba Maigari ye ale ta kɛra sa 2 buruburu 45 min ye jamanakuntigi ye k'a ko komi ko kɛra ta fala ye k'a b'a ɲini Isa Cɔrɔma fɛ k'a ka kɛ premier ministre ye o kɔrɔ ye di a y'a dasi ayiwa an n'an sigi k'a ko tɔ lajɛ Ugandakaw fɛ yen fana kalata labɛnw bɛ sen na u y'a yira sa ko min ye kalata yɛrɛ kɔni ye a bilara janvier kalo tile 15 la olu fɛ yen député kalata maire kalata ni jamanakuntigi kalata fala ye u b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ma ko élection générale u bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ Kudayi ni ye janvier kalo tile 15 ye sa ko jamana bɛɛ lajɛlen na bɔ ka taa kalata la u ka cɛkɔrɔba n'ale bɛ san 80 ni kɔ la bi n'o ye Yoweri Museveni ye fala ye k'a bɛna dɔ fara a ka baara kan koyi sabula ale yɛrɛ ye cɛbɔ ye e ko a tɛ ni ka na san 50 sɔrɔ fanga la u fɛ yen wa Afrique du Sud kaw fɛ yen min ye denmisɛnnin 2 ye fala ye ko mugu cir'olu la min ye 5 ye olu joginna marifaciba dɔ senfɛ Westburu ye olu ka dugu kɔnɔna na n'o ye Johannesburg ye waleya in kɛra kunungo maa minnu ye nin waleya in kɛ sa ko b'a daminɛ denmisɛnnin minnu si bɛ san 13 la ka taa san 19 na fala ye n'i bɛ taa Johannesburg ka na wari bɔ maa ɲɛna dɛ n'i bɛ taa sanni kɛ a di maa ma ka taa sanni kɛ ala ka n'i ci n'i ye dunan ye Johannesburg jura t'a ka dɔgɔjugu bɛɛ lakalu n ye min ye n bɛ k'o de f'i ye hali bɔnbɔn ni tagula kana taa sa i kelen dɛ ye u k'i fa yɔrɔnin kelen wa i sujugu wala a bɛ kɛ hali k'a fɔ ko a digir'u la i t'o ye maa si ɲɛna dugu in na yen mɔbili min bɛ boli a numan fɛ anw ka volant tɛ an numan fɛ yan olu ta bɛ kini de fɛ mɔbili bɛɛ de bɛ boli u ye wala ye an t'a dɔn u ye bilasiralikanw d'anw ma anw sera an ko an bɛ tuloko gɛlɛya kan an yɛrɛ y'a ye k'a fɔ mugu bɛ ka ci maaw la cogo foyi tɛ ka bɔ a la an ko i jɔ a ma s'o la ko ka taa pisi san ko ne ka taa pisi san n kelen ayi gardien kwalenba in dɛ an k'ale ci bɔnbɔ an y'ale ci sanusi nɛgɛ mana minɛ ale bɛ taa sa o y'a sɔrɔ ni ORTM Seydou Traoré a tun bɛ MINUSMA na a seginna ka na sa ORTM na n'ale de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n ko Seydou e filɛ e ti maa ka kuma mɛn ni ala y'i ci cɛnin ko k'a taara butigi la dɔrɔn k'u nana fiɲɛ ale da la k'ale ko k'ale nana yɔrɔ lajɛ n k'o da ka di la dɛ maa m'o du i da o n'an bɔra Nigéria Afrique du Sud fala ye an bɛ taa n yɛrɛ sɔrɔ Faransikaw fɛ yen Faransi ko min ye u ka musée in ye ni suyɛnni kɛra a kɔnɔ ko a wari bɛ taa bɛn min ye euro wari $88 ma fala ye fɛn minnu tununna masakɛw olu ka kunnafugula Faransi yɛrɛ kunnafugulaba ko o de tununna ko in senfɛ koyi u y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu kɔni ye waleya in kɛ ko bingalikɛla tun ye maa 4 ye fala ye ko miniti 10 kɔnɔna na u ye masiri den 8 de ta ka taa n'a ye nka maaw sigalen don Faransi yɛrɛ la nin ko in na dɛ parce que yɔrɔ in lakananen don wa min ye musée in ye musée tɛ diɲɛ kɔnɔ maa bɛ taa min lajɛ ka tɛmɛ a kan a lakana yɛrɛ ko kama maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ ko in ni lawulinkama t'a la nka sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na lamɛnniw bɛ sen na Faransikaw fɛ yen min ye u ka jamanakuntigi fɔlɔ n'o ye Nicolas Sarkozy ye fala ye Sarkozy e ko a ma si kaso la sɔrɔ fiyewu u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Sarkozy ye ale kɔni minɛna sa Libi masakɛ o ye musaka mun d'a ma o kɔlɔlɔ de wulilen filɛ nin ye Sarkozy fɛ nin ye fala ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Faransi yɛrɛ kɔnɔ depuis Faransi bisimila ye jamanakuntigi kɔrɔ ka kiiri k'a bila ka taa kaso la min ye prison parisienne de la santé wa u ye a maɲɔgɔnlɔn bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ ja ye koyi ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka se min ye Sarkozy ye a kɔni bɛ kaso la nka maa caman bɛ k'a bisigi k'a fɔ ko ni ala sɔnna ma ko ni kow sera ka basigi min ye président ye k'a bɛ sɔn ka grâce k'a ye ko sabula yan'a ka taa
maaw ye a ye Élysée kɔnɔna na ani Macron k'u ye hakilina falen falenw kɛ nansaralakaw fɛ yen mɔbili minnu kan ka dilan n'u kan ka kɛ kuran ye n'a feereli kan ka daminɛ san 2035 fala ye Faransi ni Espagne olu ko k'olu fɛla ko tɛ dɛ n'o y'a sɔrɔ Allemagne ni fɛnw bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a kan k'a sɔrɔ k'u ka jɛrɛ senfɛ salon ko u bɛɛ lajɛlen kun y'u bolo kɔrɔta k'a yira sa k'a fɔ ko wala in ka se ka sigi sen kan min ye mɔbili kurama kɔni ye ko k'a sigi sen kan Faransi ni Espagne y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni olu fɛla ko tɛ dɛ olu t'a fɛ a ko ka kɛ cogoya si la Allemagne fana ale fana kɛlen ka wuli k'i jɔ Japonkaw fɛ yen fala ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye muso san 64 ale ka kɛ premier ministre ye maa min don k'u ka laada u ka kokɔrɔ u ka tabiyaw o matarafaba de don min ye Sane ye Cakisi ye san 64 u y'ale de ta sa k'ale ka kɛ u ka premier ministre ye nin ye nin siɲɛ fɔlɔ ye Japon ale ka tarikuw kɔnɔna na min ye nin ɲɔgɔnna muso ka ta ka kɛ nin jɔyɔrɔbatigi ye n'an seginna ka na so fala ye an b'a fɔ sa n ko bi min ye an ka seko ni dɔnko tigilamaw u dusuma kasalen don Sanunge Kuyate ni ale ye an ka maninkala dɔnkilidala belebeleba ye ale ka kalifa minɛ a la kunungo min ye seko ni dɔnko tigilamaw caman dusuma kasalen don Sanunge fala ye a dɔnnen don fo k'a dɔnkala kari kosɛbɛ ala y'a ka kalifa minɛ a la k'a si to san 70 la Sanunge a bangena min ye octobre kalo tile 13 san 1955 kangabakaw fɛ yen maa min don kɔni ale wolola jeliya la sabula Siramori Jabate o denmuso don a bɛ kelakaw fɛ yen bɛɛ lajɛlen bɛ Siramori Jabate dɔn bi min ye Nankuma Kuyate a fa ye o ye o fana tun ye kumakɛlaba ye dɔnkilidalaba fana don nin ye n'o ye Sanunge a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ seko ni dɔnko ale matarafali la kuma tɛ dɔnkili dumanw ni maninka dɔnkili dumanw dali la an bɛ dugawu kɛ sa Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kisi minɛ Ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmi Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ sɔgɔmada in na an bɛ minɛnw jɔ yan baaraw jɔ yan ni Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 18 Famara Berete ale ni Keba Jalo e ni ne nin y'anw ta forilen a k'an bɛn waati wɛrɛ. Filen den kɛmɛ cili o ye yɔrɔnin kelen ko ye nka filen den kelen lafaleni a bɛ muɲu ani dɔnniya ko fɔ an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an faso jɔ Maliba. Festival Grillade de Volaille ne y'a ta ko fɔlɔ ye kamamafɛnw ɲɛnama ani u jenini sɛw kamiw pigeonw kulokulobaw tɔnkɔnɔw kɔnɔsogontiw dugudugu fo ka taa se Kayi n'a ɲɔgɔnnaw ma a baara bɛɛ lajɛlen labɛnna association Tom Dollar AMSTD ani radio Kiledu ka baarakɛɲɔgɔn kɔnɔna la nin tako fɔlɔ in a bɛ daminɛ novembre kalo tile 26 ka fori a tile 30 san 2025 terrain Shaba min filɛ nin ye Lafiyabugu a yɔrɔ man jan monument Cabral o yɛrɛ la aw minnu ye kamamafɛn marabagaw ye aw minnu ye kamamafɛn tobibagaw an'a jenibagaw ye siyɛjennaw n'a ɲɔgɔnnaw aw kana sigi cogo si la aw ye aw bolofɛnw lakodɔn ka na aw tɔgɔ sɛbɛn nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na n'an ko ma Festival Grillade de Volaille ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76 Plakasuma o tere man ɲi a ye wuli joona ka na aw sigiyɔrɔ maminɛ nin Festival Grillade de Volaille denfaya minan sigilen bɛ cɛba min kɔrɔ o ye Saka Aliseni Kamara ye président délégation spéciale communicatif kɔnɔ a denbaya mina Madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Beydi Kunanji Mbadew Festival Grillade de Volaille n'a bɛ kamamafɛnw kofɔ nin ye a tako fɔlɔ ye aw kana to cogo si la nin ka lakale aw ye